Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi sayidina Muhammadin wa salim. An bɛ Ala fo ka barikada ka sɔli kɛ Aminata den kan Muhamadu rasulullah kisi ni nɛɛma o b'a n'a so dunkew ye. Ala k'an to a hɔrɔma kɔsɔ diɲɛ ni alikiyama. Ala k'an nafa n'a barika ye. Foli min tani ka di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. Jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan mɔgɔ bɛ yen ni wagati in na k'i sɔgɔlen don Cherifula TV la. An b'a fɔ ko aw bisimila kɛnɛ kɔnɔ aw ka foli ni tani belebeleba o b'an bolo ka ɲɛsin aw ma sanga ani wagati. O kɔfɛ foli ni tani an b'a di an fa a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ ma an ka cɛkɔrɔba n'o ye a Seyidi Usumani Sherifu Madani Hayidara a n'a ka denbaya a n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen. An bɛ badabada foli tɛnku aw la diɲɛ seleke naani kan n'a la. Foli ni tani dilen kɔ aw bɛɛ lajɛlen ma an b'a yira aw la ka fɔ bi du ani denbaya an ye wele bila an balimamuso dɔ ma min ni ale fana cɛsirilen don ka baara kɛ ka ɲɛsin musolakaw dɛmɛli ma a ka jɛ ka ɲɛsin denmisɛn minnu bɛ yen ni jigi belebeleba t'u ye ka ɲɛsin olu dɛmɛli ma. O ye musoba jumɛn ye? O ye Madame Sangare Aja Nɛnɛ Koni. Ale ye Centre Marguerite Sœur Marguerite promotrice don. An bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn. Madame Sangare Aja Nɛnɛ Koni, promotrice du centre de formation Sœur Marguerite à Badalabugu Sema 1, ex Jigiseme. Ayiwa n'o fɔra centre in a bɛ mɔgɔ kɔrɔ caman hakili jigin fɛn caman na. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Aja i ni wula. Somɔgɔw dun? Tɔɔrɔ si tɛ yen. Kodi baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Ayiwa yani an ka don émission kɔnɔ foli min b'i bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw ma. Ayiwa an b'a fɔ auzubillahi mina shitani rajimi. An bɛ sitanɛ gɛn ka bɔ an ka baro la. K'an filɛbaga n'an lamɛnbagaw an bɛ foli tɛngu bɛɛ la. Cherifula yɛrɛ ka foli tɛngu a bɛɛ lajɛlen na. Ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba dalen don so kɔnɔ sisan Cherifula ka foyi tɛ tɛmɛ a kan n'o ye Monsieur Sangare yɛrɛ ye Madu Sangare. Foli belebeleba bɛ tɛngu ale la yan ani centre den bɛɛ lajɛlen. Ayiwa an yɛrɛ b'i fo kɛnɛ sɔrɔli la. An b'a fɔ i bisimila du ani denbaya plateau kan. A diyara n ye. O kɔfɛ an numanyan fan fɛ an balimamuso b'an bolo n'o ye Madame Jawara Mariam Sidibe. Ale ye directeur ka dankan ye Sœur Marguerite la. Ayiwa Mariam i ni wula. Baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulilayi. Ayiwa folikan min b'i bolo yanni an ka don baara kɔnɔ. An bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma. Ka foli di Cherifula mɔgɔw yɛrɛ ma. A diyara n ye. Ayiwa an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi an y'o de fɔ aw ɲɛna ani Centre Marguerite maaw an bɛna masala nka an bɛna masala fɛn min kan o de ye Centre Marguerite n'o ye Centre Sœur Marguerite. Ale jɔyɔrɔ ye mun ye? Musow dɛmɛni la ka taa se denmisɛnw ma minnu mago bɛ dɛmɛ la ni jigiya t'u ye. Ayiwa ale ka baara ɲɛsinnen don o mɔgɔ ninnu ka se ka u dɛmɛ k'u sama ka bɔ dingɛw kɔnɔ. N'a fɔra k'u sama ka bɔ dingɛw kɔnɔ ka u dɛmɛ ka bɔ dɔkɛbaliya la k'u dɛmɛ dɛmɛli sira caman na sira fɛ i komi an da bɛna s'a ma émission kɔnɔ cogo min na. O tuma an b'u fo danti foli min na. Ayiwa o hukumu kɔnɔna la Aja i bɛ se k'a fɔ an ye Centre Sœur Marguerite ka an k'a dɔn a ka baara ye fɛn min ye wa? Bisimila Madame Jabe. Problème t'a la. Centre Sœur Marguerite a bɛ Badalabugu Jigisɛmɛ kɔrɔ la. Centre villa centre tɛ a dayɛlɛ a mɛnna dɔɔnin. Ni ma ɲinɛ a dayɛlɛ kun ye musow ni denmisɛnninw ye ka se ka chômage kɛlɛ ka bɔ yen.
ka gɛlɛya bɔ musow kan ani denmisɛnninw kan centre Sœur Marguerite o jigiya belebeleba ye ni ko ka gɛlɛya b'u kan muso ni denmisɛnnin ni u bɛ fiyentɔya la ni ma fɛɛrɛ kɛ k'u dɛmɛ k'u ɲɛ yɛlɛ a ma nɔgɔn donc o de okumu kɔnɔ centre Sœur Marguerite dayɛlɛlen bɛ ka sira di musow ma pour que ka se ka ɲɛta d'u ma u ka diɲɛlatigɛ la Ewa an b'i fo i ka nin jaabi walawalali cogo ɲuman na ka di an ma ewa centre Marguerite i y'a fɔ k'a dayɛlɛnna k'a bɛ wagatinin bɔ e yɛrɛ hakili la a bɛ taa san joli bɔɲɔgɔnko la ani fana centre Marguerite a ka laɲini ye mun de ye bon centre Sœur Marguerite a dayɛlɛ ni bi cɛ a bɛ wagati bɔ parce que a dayɛlɛla depuis 1997 depuis octobre 97 centre Sœur Marguerite dayɛlɛla Badalabugu plutôt bientôt 29 ans donc a dayɛlɛla la bon ka b'a dayɛlɛla mais n bɛ fɛ ka yɔrɔnin dɔ f'i ye yɔrɔ in bɛ dayɛlɛ tuma min madame Jabi an y'a dayɛlɛ ni mɔgɔ 6 de ye mɔgɔ 6 centre in dayɛlɛla n'o de a bɛ dayɛlɛ don min a ma nɔgɔya mais an sera ka baara daminɛ baara yɛrɛ taabolo a bɛ adamadenw wele donc mɔgɔw nana ala ni baara yɛrɛ kɛcogo fɛ parce que an y'a dayɛlɛ ka se ka gɛlɛya ta ka bɔ mɔgɔw kan an y'a dayɛlɛ ni gɛlɛya ye mais an y'a dayɛlɛ ka gɛlɛya min ta ka bɔ adamadenw kan a faamuyara parce que san o san diplôme min bɛ di ekɔlidenw ma a bɛɛ bɛ se ka baara k'a yɛrɛ ye bi a caman ye baarakɛyɔrɔw dayɛlɛ u yɛrɛ ye bi a caman ka atelier b'a yɛrɛ bolo bi donc centre Sœur Marguerite bɛ se k'a fɔ ko jigiya dɔ bɛ yen alhamdulilayi ayiwa munna centre Sœur Marguerite parce que n'i ye Sœur Marguerite lajɛ anw ka tɔgɔ tɛ a bɛ komi tubabu tɔgɔ don ayiwa mun de la e y'a i ka centre in dayɛlɛ k'a tɔgɔ kɛ tubabu tɔgɔ ye ka anw yɛrɛw fana to yan madame Jabi ka nin ɲininkali diyara ne yɛrɛ ye kosɛbɛ parce que ne yɛrɛ ye Aja ye dɔw bɛ weleli kɛ u b'a fɔ Aja ayiwa dɔw yɛrɛ bɛ weleli kɛ u b'a fɔ ne yɛrɛ ma ko Marguerite min ko ne ma Marguerite ayiwa ne b'a laminɛ bon n y'a da Marguerite la kun min na ne ye baara kɛ cour Jeanne d'Arc la tubabu de bolo ne ye min kɛ tubabu bolo baara la an bɛ baara la ɲɔgɔn bolo a ka ca san 15 ye an bɛ baara la bon ala y'a kɛ Marguerite nin a nana accident de kɛ ma sœur de kun bɛ ne ko Marguerite cour Jeanne d'Arc la bɛɛ b'a dɔn musokɔrɔ caman bɛ yen bi olu sigilen bɛ k'a lajɛ u b'a dɔn musokɔrɔba caman bɛ yen bi u b'a dɔn ni ko Marguerite dɔrɔn u b'a dɔn donc a ye accident kɛ don min a y'a ka cahier ta k'a di ne ma ne de tun b'a ka fɛn bɛɛ kɛ ne de tun bɛ baara bɛɛ k'a nɔ la denmisɛnninw mana baara min kɛ ne de tun b'a corriger ne de tun bɛ fɛn bɛɛ kɛ a b'a fɔ a ye taa nɛnɛ fɛ yen a ye taa nɛnɛ fɛ yen donc ala nana kɛ a ye accident kɛ min kɛ n'a y'a ka fɛn bɛɛ to ne bolo ne de tun bɛ fɛn caman kɛ centre kɔnɔ yen nɔ o centre cour Jeanne d'Arc rencontre la bon a nana don min a bɛ taa Allemagne de don a bɛ taa Allemagne don min a ko nɛnɛ vraiment ne t'a fɛ aw ka Mali musow to tan o y'a sɔrɔ a bɛɛ bɔ pont kelen pe de tun bɛ yen a bɛ nɛgɛso de boli ka bɔ pont kɔfɛ ka na pont fan dɔ fɛ a ka nɛgɛso la tellement que musow kanu tun b'a dusu la a ko aw kana musow to tan nɔ aw y'a fɛɛrɛ kɛ a ka baara kɛ parce que ne taatɔ filɛ nin ye u bɛna centre rencontre datugu n'a dun datugura dɔrɔn musow ka ko bɛna to ten ne ko ale min ye n'a y'an cɛ la ale tɛ se ka kɛ ne faso fɛ ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan o ale tɛ se ka kɛ ne ka jamana fɛ ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan donc ne nana a don n ye kuma ɲɛfɔ n cɛ ye ne ko puwa ma n ko puwa n ko n ka masɛri ye kuma dɔ fɔ ne ye n ko ne touché bi dɛ a ko o ye mun ye n ko n ka masɛri ko an k'an janto musow la n ko o dun bɛna kɛ cogo di centre bɛna datugu a ko o la k'o tuma k'an ka yɔrɔ ɲini mɔgɔ n'i bɛ fɛn fɛn na ni cɛ jɔlen b'i kɔ dɔrɔn i bɛ lafiya ne cɛ ko n ma k'an ka yɔrɔ ɲini an ye yɔrɔ ɲini k'a kɛ centre ye an ye yɔrɔ sɔrɔ k'a kɛ centre ye tuma min na
ne cɛ ko la ko sisan a ko centre tɔgɔ ko in ne y'a ɲininka fɔlɔ ko tɔgɔ ko bɛna kɛ cogo di a ko tɔgɔ ko in kɔni a kɔni b'i yɛrɛ bolo nka ne bolo kɔni Marguerite kɔni a ye idée dɔ d'i ma parce que a bɛ yen ne yɛrɛ cɛ n kanu ni kalali de ye k'an don kalali la ne ye kalali kɛ ka courage sɔrɔ k'a kɛ n'a nana se nin yɔrɔ ma fo ka na se centre dayɛlɛ ma a ye n dɛmɛ o fana na o cogo la a bɛɛ y'a sɔrɔ ne fa bannen don ne tun bɛ fɛ ka yɔrɔ in tɔgɔ da n fa la mais ne cɛ ka kumakan na a ko Marguerite ye a jɔyɔrɔ kɔni fɛngɛ ka ban e kana ɲinɛ musow kɔ ayiwa musow ka di e yɛrɛ fana ye a ko ayiwa kuma filɛ nin ne k'o la n ko a ko baasi tɛ an ye centre tɔgɔ de di Marguerite ma nin cogo la awɔ d'accord ala ka hinɛ a la amina yarabi ayiwa an bɛ fulakɛ fo numunakaw aw ɲɛ bɛ fulakɛw ka baara la an de bɛ se nin na fulaw bɛ muso ta dɛ an de bɛ se nin na dɛ donc an bolo bɛ sanfɛ ayiwa an ye faamuyali belebeleba sɔrɔ o la k'i fo hali bi k'i barika da ayiwa centre ka laɲini ye mun de ye quel est son objectif bon centre ka laɲini kɔni ye min ye muso minnu bɛna a kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ y'i sen ta ka na centre sœur Marguerite la centre ka laɲini ye i ka se baara la i k'i nakun dɔn i k'a dɔn i bɛna fɛn min na i ka se o la i k'o kɛ i ye ko fɔ ko ba maître minnu filɛ nin ye n'olu bɛ baara kɛ n'ale ye directrice adjointe ye ninnu kelen-kelenna bɛɛ b'u ka fini kala u ka laɲini b'u yɛrɛ bolo o laɲini kelen de b'u bolo k'a di denmisɛnnin ninnu ma parce que ni denmisɛnnin ninnu ma se baara la dɔrɔn olu tɛ lafiya u ka si ɲɛna n'u ka fɛn bɛɛ bɛ denmisɛnnin ninnu de kan denmisɛnninw ka se ka baara kɛ u bɛna baara min na o kɛra baara sugu o sugu ye o kɛra kalali ye a kɛra jabida ye a kɛra galadon ye a kɛra maquillage ye ani kundilan u ka se k'a ɲuman kɛ centre kɔnɔ centre ka laɲini y'o de ye ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn madame la directrice dɔ b'i bolo ka fara promotrice ta kan e bolo centre ka laɲini ye mun ye bon ale y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan mais n'a ma ɲɛ i bɔra so k'i bɛna baaradege la baaradege tɛ taa courage kɔ ani yɛrɛ ka cɛsiri tiɲɛ na maître bɛ baara cogo yiru la mais a ka k'aw yɛrɛ fana ka caman fara kan u ka courage ta u kana na décourager et puis baaradege la dusu fana tɛ yen nɔ n'i ka maître y'a f'i ye cogo min i b'a kɛ ten tɔ n'a ko i ka dan yɔrɔ min i bɛ dan yen donc a ka ca ala fɛ i yɛrɛ bɛ faamuya caman sɔrɔ a la ayiwa i hakilina ye mun ye ekɔlidenw k'a fɔ k'aw bɛ ɲɛnawoloma kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la bon ekɔlidenw b'o fɔ min na o ye ekɔlidenw yɛrɛ ka idée mais maître yɛrɛ fan fɛ ɲɛnawoloma tɛ yen donc min ka di e ye ni e y'o fɔ donc n'a tigi y'a kɛ i ka kɛcogo la o b'a tigi la satisfait a bɛ yɛrɛ fana la satisfait donc baara kɛko ɲuman o de ka di maître ye donc o de b'u ni ekɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛ parce que i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ bɔ sugu ka na k'u bɛna baara la u tɛ baara kɛ i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ to sigilen fo maître de k'u wele ka na kuma bɛɛ a kɛ tan bon kuma dɔw dun na ni jama dun fana cayara i tɛ bɛɛ ye mais ala ni maître yɛrɛ ka timinadiya fana fɛ donc n'i tora filɛfilɛliw la i bɛ dɔw sigilen kɛrɛfɛ i b'u wele ka na denmisɛnnin dɔw nakun ye baara ye a dɔw yɛrɛ nakun tɛ baara ye ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ayiwa i tɛ bɛɛ ye nin an ma o yɔrɔnin faamuya i tɛ bɛɛ ye cogo di bon i b'a sɔrɔ wagati dɔw la baara bɛ caya mɔgɔ ka ca kilasi kɔnɔna la donc ni bɛɛ nana e bɛ sigi de i kan ka bɛɛ de ka baara kɛ sisan mais i b'a sɔrɔ dɔw bɛ kɛ kɔfɛ donc i bɛ ɲɛfɛmɔgɔ wagati dɔ i tɛ kɔfɛmɔgɔ ye donc n'i ye temps de sɔrɔ kuma dɔ i bɛ sɔrɔ ka kɔfɛmɔgɔ donc n'i y'a tigi sigilen n'a sigilen n'a kelen na i b'a wele ka gɛrɛ ka na ka baara yira a la e ka laɲini de bɛɛ lajɛlen ka se ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn directrice e ka baara ɲɛsinnen don mun de la centre kɔnɔ e bɛ mun de kɛ centre in kɔnɔna la n'o y'i ka baara kɛta ye bon alhamdulillah ne yɛrɛ si bɛ yɔrɔ min na sisan centre dayɛlɛ ka n'a bila bi la ne yɛrɛ ka kalali daminɛ ka n'a bila bi la bila ko tɛ ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ala barikala ɲɛji dɔɔnin de ne ka baara yɛrɛ ye min ye centre kɔnɔ bi o ye ka centre baarakɛlaw kɔlɔsi n'o ye monitrice ye ne ka kɔlɔsi belebeleba b'olu de kan k'a lajɛ u bɛ baara kɛ cogoya min na madame la directrice adjointe y'a fɔ cogoya min na jama mana caya kilasi kɔnɔ i bɛ dɔ ye i tɛ dɔ ye bon ne yɛrɛ bɛ yaala yaala n b'u lajɛ ni min sigilen don ni mana ni baara ye parce que kuma dɔw la dɔw bɛ na u b'a fɔ ne mana ni fini ye bi fini tɛ ne bolo ka baara kɛ o n'a ɲɔgɔnnaw
donc n'an bɛ se k'olu fɛngɛ cogo min na an bɛ fɛɛrɛ kɛ pour que olu ka se ka baara kɛ u kana na ten ka taa ten i y'a faamu donc ne ka baara kɔni ye kɔlɔsili de ye centre kɔnɔ o ye kelen ye filanan musomisɛnnin caman de bɛ yen dɔw ni problème dɔ b'u ka so kana n'u ni problème dɔw bɔra so kana i b'a sɔrɔ kunfɔyɔrɔ t'u la ɲɛfɔyɔrɔ yɛrɛ t'u la bon centre in kɔnɔ an b'u dɛmɛ o bɛɛ la u bɛna u bɛ gɛrɛ min na dɔw b'u ka problème ɲɛfɔ ne ye madame a kɛra tan a kɛra tan a kɛra tan donc n bɛ se ka min bila sira min kan n b'o fana bila o sira kan ka o ladi k'u n'u cɛw kan fɔ ka bɛn nin bɛɛ bɛ baara la parce que ko maakɔrɔba de bɛ fɛn fini jeni ko dɔn donc o bɛɛ bɛ baara kɔnɔ parce que dɔw bɛ yen nɔ yɛrɛ tuma dɔw u bɛ na yɛrɛ baara yɛrɛ courage t'u la u bɛ bɔ so kɔni ko n bɛ taa baara la mais i bɛ taa sɔrɔ baara in a don u ni hakilina wɛrɛ bɔra so u b'a sɔrɔ u ni sotigi yɛrɛ ma ɲɔgɔn kan fɔ a don mais i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ se ka u lafɛngɛ cogoya min na ka se ka hakili ɲuman d'u ma cogo min ani centre yɛrɛ baara tacogo la awɔ o ye ne ka baara ye centre kɔnɔ. Ayiwa an b'i fo i ka ni kunnafoni dicogo ɲuman na ani an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka laɲiniw ala k'u sabati ya rabi ala o kɔfɛ an ma ɲɛsin madame Jawara ma j'espère que c'est ça o kɔfɛ madame Jawara aw ka mɔgɔ dɛmɛtaw ye mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛnw de ye centre Sœur Marguerite bɛ mɔgɔ suguya jumɛnw de dɛmɛ aw bɛ cɛw de dɛmɛ wa aw bɛ musow de dɛmɛ wa aw bɛ denmisɛnninw de dɛmɛ wa aw bɛ mɔgɔ sugu jumɛnw dɛmɛ. Bon centre Sœur Marguerite ka dɛmɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen de dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la an bɛ cɛw dɛmɛ an bɛ musow dɛmɛ mais ni dɛmɛ sera min ma don min an b'o dɛmɛ i b'a sɔrɔ muso cɛsabagatɔw bɛ dɛmɛ denmisɛnnin minnu parents tɛ yen nɔ olu fana bɛ dɛmɛ et puis muso dɔw fana bɛ yen nɔ moyen t'u ye olu bɛɛ bɛ dɛmɛ. Ayiwa an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn danti foli min na diyara n ye an ma duman tigɛ aw la nin ye émission tako fɔlɔ ye ni ala sɔnna a ma tɛnɛn wɛrɛ a b'aw sɔgɔlen to an na 17h30 émission tako filanan an ni an ka invité kelen ninnu sur le même thème an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan o tuma an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka filɛli cogo ɲuman a n'aw ka kulomajɔ ɲuman na a k'an bɛɛ sigi wɛrɛ